kelen ka titre sɔrɔ kunu awɔ n'o ye Ligue des Champions ye kosɛbɛ kɛ wa latéral gauche brésilien min n'a tɔgɔ Marcelo n'o yɛrɛ tun bɛ ban na a tun bɛ yen a si bɛ san 34 na kosɛbɛ kɛ kunu match bannen a ko journaliste ma awɔ ko ni ale ka carrière balontan bannen Real Madrid la wa ko ten kana kun tɛ n'ale ma tiɲɛ hali tun b'a carrière tɔ ba Real la ko mais ko ale seko ma tɛ o ye tiɲɛ mun ye Marcelo kosɛbɛ o b'a sɔrɔ fɛn France bɛ président sɔrɔ a la bilali a bɛ sɔrɔ a labila fatɔrɔ edu ɲɛ bɛ bura han edu ɲɛ b'a la a ka nin Mendy ye o a ka nin Mendy il a des Mendy imposé comme français le sinon Marcelo ka nin Mendy ye an bɛna se sur le plan offensif voilà défensivement ale fana ka fɛngɛ de Mendy ka défensive ka ɲi n'a ta ye a ka offensive ka ɲi hali kunu a ka kunu finali fura 90 minutes ni Salah nana 1 contre 1 contre Mendy Vigini bɛna fara kan 90 minutes Salah bɔlɔ fɛn fɛn ta k'a bɛ débordement kɛ u fila n'a koli n'a bɛna Mendy a bɛ tɛmɛ Marcelo ka ɲi n'a ye dɛ n y'a faamu i ka offensivement Marcelo ka ɲi n'a ye mais défense Marcelo ka ɲi non Marcelo est agressif e ka sabali sa n ko ne de ye légende ye ko n bɛ ka prévu dɔ fɔ ayi n bɛ ka prévu dɔ fɔ Burakunu 90 minutes mɔgɔ kelen ka message ci ka na ko 1 contre 1 Salah ni Mendy cɛ ko Viginisme mana fara kan a tɛ yen 90 minutes Salah bɔlɔ fɛn sɔrɔ tout le côté n'a ye Vigini nana fara Mendy kan a kelen tɛ se ka minɛ ne de y'a f'i ɲɛna awɔ mais Sidi b'a dɔn yɛrɛ projet yɛrɛ kɔnɔna la n'i tɛmɛna 30 kan dɔrɔn tan de tɛ d'i ma bilen o ye projet fou de ye ayi bɛɛ ka plan de tabarikala an bɛ to kunnafoni na kunu match bannen fɛnɛ non bura wa kubu dira ale de ma Benzema ye capitaine Jala di an ma Marcelo ma bɛnɲɔgɔnya kama bura kubu sɔrɔla ka di Marcelo de ma a tun bɛ kasi la an yɛrɛ tun ka kasi a nɔfɛ an bɛ olu wari d'a ma mun ye Toni Kroos tiɲɛ n'o yɛrɛ milieu de terrain dɔ allemand don awɔ kunu ani journaliste dɔ fɛnɛ a ko a gɛlɛyara ni journaliste allemand dɔ cɛ kunu kosɛbɛ match bannen o journaliste na question dɔ de posé kosɛbɛ question min n'a ye Toni Kroos a y'a tɔɔrɔ kunu kosɛbɛ ayiwa a ko Toni Kroos ma ko 90 minutes kosɛbɛ ko Liverpool y'a bɛɛ kɛ Real kan awɔ ko mais Real finalement Real occasion sɔrɔ Real y'o don o ye tiɲɛ ko a hakilina ye min ye kuma ma bɛn Toni Kroos ma journaliste ma nkalon tigɛ o a ma nkalon tigɛ an bɛna maaw yɛrɛ cɛ awɔ ko journaliste ma kosɛbɛ ko vraiment k'a question fɔ ko question k'a y'ale tɔɔrɔ ayiwa a kelen k'o kuma fɔ a ko k'ale bolo ka bila question ɲɛnama de fɔ kosɛbɛ a ye kɔ don journaliste na kapita a selen ɲɛfɛ wa a tila segin ka na journaliste ma a ko sisan k'ale y'a faamuya ko journaliste k'a bɔra Allemagne de o ma Allemagne journaliste bɛ question sugu posé Toni Kroos ale tɛ Allemagne ale yɛrɛ Allemagne u na ɲɔgɔn sɔrɔ so ye Toni Kroos ni cɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn u na ɲɔgɔn sɔrɔ so ye ko Allemagne bɛ question sugu posé a ko cɛ nin bɔra Allemagne de bura kɔn t'a fɔ dɛ mais journaliste a ye min ye terrain kan a y'o de ɲininkali k'a la ne b'a jaabi ne bɛ journaliste in jaabi wa non Liverpool yɛrɛ u ka ballon bɛɛ ta 90% an ye 10% ye dɛ wa jɔn ye kubu ta mais voilà e ma jaabi nin yan Toni Kroos a bɛ se ka cɛ jaabi ni ne bura a diminué le bura kɔrɔ i b'a sɔrɔ a diminué le dɔrɔn aw bɛ ɲɔgɔn dɔn sa Sidi i bɛ ɲɔgɔn dɔn min ma kɛ o fana kan'o fana fɔ dɛ an ka taa sa an b'a la k'a fɔ komi Real kɛra champion d'Europe ye le 14e trophée donc an bɛ nouvel entraîneur kɔnɔ an ma tila nouvel entraîneur na mais n'i ye nin ɲɔgɔnna titre sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ donc se dɔ b'an bolo cɛ ka fɔ sanfɛ yan awɔ kunu ka Vinicius a bɛ se ballon na ne y'a fɔ a ye a peut-être bɛ se ballon na mais fura ka fɛn dɔ fana fɔ ka kɛ ballon ba yɛrɛ fana ka bi don Carlos Ancelotti nɔ don non Ancelotti don sinon k'a to Zidane bolo bɛ entraîneur mun kɛ non tiɲɛ yɛrɛ la kunkolo yɛrɛ tun t'a la yan Ancelotti bɛ k'a baara kunu Kylian Mbappé kunu a sɛgɛnna Real sponsor bolo kunu kosɛbɛ u tun bɛ dɔnkiliw da la ka wo ci a la ka nɛnnu ka a ma kunu u ka nɛnni bɔ a la ne ko bura nin tɛ Real Madrid ka Ligue des Champions 14 tɛ de wa Mbappé tɔgɔ dɔ tun bɛ a effectue yɛrɛ la wa a t'a la tɔgɔ kɛra dɔrɔn ko Mbappé tun bɛ yen wa a tɛ yen mais a ta ka ballon ta ka yɛlɛ nin kɔ wa non mais a bɔra u ma jɛ Erezum ma jɛ a ma jɛ ko jɛra a ma jɛ da kun tɛna yɛlɛ la ne bɛ bɔ yɛlɛ la yɛrɛ a ka trophée sigira a bɛ ka trophée ɲini a bɛ ka ci a ma jɛ ko cogoya de don cogoya tɛ nin na a ma jɛ sinon anw jɛra an ka c'est à dire mun ye ko k'an ye ni mɔgɔ ma deli k'an ye n'o ye Cristiano Ronaldo an jɛra o ka yɔrɔ min ale mun ma n'an fɛ yen nɔ mais Mbappé tɛ kuma de ciyalen don ayi a kɛcogo de y'a kɛ quoi kɛcogo t'o la ko Basigo bon kunu Real kɛra kunu 1-0 o kɛra Liverpool puis donna Vinicius Junior fɛ deuxième mi-temps na kosɛbɛ non bura Petini ye baara kɛ c'est à dire a bɛ ɲɛfɛ a bɛ kɔfɛ Sidi y'a fɔ sisan a tun bɛ ka Mendy dɛmɛ a ka baara la kojugu hali ni tɛmɛ kɛra Mendy la i b'a ye kɔfɛ très bien joué d'accord donc ni ɲɔgɔnna titre ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ donc se dɔ b'an bolo